anjara suratul nisa ila ayat seginana donc abena damene inshallah bismillah wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan wala zurriyatan bi'afan ala bi da kuma nyasi yatimade mara bama e malami yatimade mara ikanga mu yatimade mara ni hakila jumay ni ngani jumay ala fla ko de nyifinyana ako wali yakhsha allazina ko mo kasra muhammadun law taraku min khalfihim zurriyatan bi'afan nutaraka qala la fulun tu kofe khafu alayhi ni bisra ulunye to gomina koray e yatimade maraba ikable kunna ni yara sara donni ya aywa identity nunto aywa amusomau ana chamo identity uluma se barake isalen ko fe ba fe hina mi ga ke ulula ani mo ko ulula donni mi ke ki ko nyogol la donni da yatimade ga wala sa bi da yara tawka dori fle ore photo fle ni wala falyattaqullaha sufi jabate fitafo inshallah atangata aywa kafu alaihim arafu bisra ulun yachugomina falyattaqullaha bu kasra alanye wal yaqulu qawlan sadida la ko wal yaqulu qawlan sadida ko kuma kilelen ko de dusato kaga kuma kilelen ko de qawlan sadidan kana kuma jangelen ko de mami bisa do kuma kilelen ko nyene kuma dusato man kan chene kuma ko de innal ladhina ya'kuluna amwal al-yatama zulma alago mamun de nulu yatima de kan na folo du zulman to nyen kama inma ya'kuluna fi butunihim nara alago bi janama tasmo bu ko de du kono wa sayaslawna sa'ira alago bi na jeni janama sayrula yusikumullahu wa alaikum salam bismillah aha akango ko kuma kilele na ma fadra cheni bike aywa muduru jaraye hakila misali anyuma baro damani ayina fa na fara su sato ka kuma kilele ko misali ado ijime kibise ga musodo ni dendo ta la dendi yara tay ngama sita do nyana ma yakono donc dogonum bina sora bu ku bela jelen kono ko ere dendo ni bina sa do ni kanga kuma kilelen ko kajira du mo wala kajira ko ko karsa ne dendo de kaulan maza sadidan kuma kilelen alabi jata ke kurga akana do kiana ala kan be sala bo akaza innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman alago mamunum bi yatima de kan na bolo do zulman yara kunto nya kaso indama yaquluna fi butunihim nara ya sawa to den jojo le be yani demsen fitinu ga korba ya soro du denga polo ay na polo be dun ka ba be dun ga ba o ma chamana anyo chamai anyana ala bu ko defo inna ma yaquluna fi butunihim naran buka tasmade du kono de wa sayaslawna sa'ira ati daw dama makibina jemi jahannama sayru kono jahannama nani na ode sayru idi jena ko ya timadenga na polo mai yusikumullahu fi auladikum timadenga na polo alama no ko kala wallahi ni ya dun dore bita kono jahannama ko Allahu akbar mai de wadu ma o ode lay baye foso chama kono ma balale no ko chen kana kila na atama na marato de ala de ba kan da to ga du ga for ala kan be sababu ma aha yusikumullahu fi auladikum ala be gala de kanga ma fi auladikum awduna lizakari mislu hazzil unsayayn ala lizakari mislu hazzil unsayayn chekere bu muso fulani yora beta afamuna al aulad aba beta nugo al auladu kababi cheta abu musofa na rasulullah yusikumullahu fi auladikum ala be ka auladu la arabu imana ke to arabu wati mo ko ya walad karamu dafwa wala sasa ana jadduna fil ilmi basara saratu resebu rahimahullah ka taramana arabuke demsen de refla kana basara choraba jolen sara ha ya walad kana ya walad arabu walad hada babala kabako ya asna la kabako wuli kabo basara la ya ko kullu mauludin walad no era con ayo
وإن كن نساء فوق اثنتين ala ko mu gara muso ye aya ko sada ko ni wala du ko ni wala de ko den wala donc den ni ko den do abana mama day de lew o to gari la ako yusikum allah ala bi wasiyadawma lati kan dawma fi auladikum aw dawna للذكر مثل حظ الأنثيين chekele muso fulani yoroleta chena abo to gari la فإن كن نساء wal فوق hikmatu اثنتين minha mun kama chekele muso fulani yorota chena mo ta jira ka fo ni chen farda bela jere la jadu ko ka chawni yorota ta muso tai من حيث الفرائض من يرى لا أفرا للذكر مثل هذه الأنثيين ككلم بي مصوف لا نيورتا نياجة منك ألا من أفهم فمن كيبا صرو حكمة دبالا حكمة من بي علمه من علمه وجهله من جهله من بعد أبي عدو نياجة منك أمثال فولا يجمع دو يرى دفاسي بي أبي جون لك أبي جون muso filɛ nin hali n'a sɔrɔ fonctionnaire don hali n'a sɔrɔ setigi don hali n'a sɔrɔ milliardaire don a bɛ se ka cɛ dɛmɛ mɛ du musaka wajibiyalen t'a kan pewu o ye kelen ye fila ala k'an kisi o muso min bɛ yen ne balimamuso don ni problème nana sɔrɔ k'a fɔ a ye mɔgɔ faga jɔn de b'a nisɔngɔ sara faso kan'a yɛrɛ a tɛ dɔrɔmɛ sara anw minnu y'a balimaw hali k'u fara ɲɔgɔn kan sanu mutukal sanu kilo 4 ani kara aw b'a ɲini san 3 kɔnɔ ka taa d'a tigi ma a tɛ dɔrɔmɛ sara la n'a fɔra o ale balimakɛ fa sara ka 3 to ale ka 1 ta ka 2 d'a balimakɛ ma o kan ka muso tɔɔrɔ ala ka hikma de ninnu de b'a la quoi dépense bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ de kan ala k'an bɛɛ sababa ma voilà c'est ça muso do ale ta ye mara de فإن كن نساء فوق اثنتين alako ayiwani maa min sara ka minnu to n'a ye musow de to fawqa snatayni minnu bɛ 2 ɲɛ o kɔrɔ a bɛ daminɛ 2 la ka yɛlɛ sanfɛ فلهن ثلثا ما ترك o tuma nafolo bɛ tilan 3 ye ka 2 ta ka d'o ma a sara ka denmuso 2 ɲɔgɔn to o tuma na denmuso 2 to denmuso 2 ninnu kan o tuma nafolo bɛ tilan 3 ye 2 bɛ ta ka di denmuso ninnu ma o kɔrɔ a sara ka 6 tɔ ka denmuso 2 walima denmuso 3 ɲɔgɔn to 6 la o tuma na 4 bɛ ta ka di denmuso ma 2 tɔ bɛ taa faso la a b'o cogo la. وإن كانت واحدة فلها النصف n'a sɔrɔ a sara ka min to كانت واحدة ni den ye kelen de ye denmuso kelen de don فلها النصف nafolo bɛ tilan 2 ye denmuso kelen pewu de bɛ fɛn bolo a sara ka 10 milliards to a bɛ tilan 2 ye 5 milliards u bɛ ta ka di denmuso ma wari tɔ bɛ taa faso la. ولأبويه لكل واحد منهما السدس ولأبويه n'a sɔrɔ a bangebaa 2 bɛ yen a sara a den bɛ yen nɔ a sara k'a denmuso to ka tila k'a ba to ka tila k'a fa to a bɛ kɛ cogo min na nafolo bɛ tilan 2 ye tilancɛ kelen i y'a faamu o bɛ di denmuso ma o tuma nafolo bɛ tilan 6 ye a tilancɛ 6nan kelen bɛ di ba ma kelen bɛ di tilancɛ 6nan o bɛ di fa fana ma a b'o cogo la dɔrɔn wari tɔ min fana mana to o bɛ fara fa ta kan la fa ma albintu sulbiyati alwahida tarisu bil fardi wa ta'sibi ma'a denmuso kelen pewu ka fa to yen nɔ a sara k'a denmuso to k'a fa to k'a ba to yen nɔ o tuma na nin yɔrɔ la fa bɛ nin yɔrɔ 2 de kan a bɛ fardu ta o y'a ka sudusi ye nafolo tilancɛ 6nan a bɛ tila ka nafolo tɔ ta fana yarisu bil baqi ta'siban nafolo tɔ mana to min ye a b'o ta faso fana ma albintu sulbiya alwahida n'a ni denmuso kelen ni ɲɔgɔn cɛ ala k'an bɛɛ sababa a b'o cogo de la. Allah sabil musatigi fa ka denmuso dɔrɔn to nisa an kaw ka sinatɛyi wala cɛman t'u la a bɛ jate komi cɛman b'u la dɔrɔn a banna na muso foyi t'o la fa dɔrɔn de bɛ lajɛ a faamuna san wala a bɛ lajɛ dɔrɔn cɛ a sara ka den minnu to cɛw denw dɔrɔn de bɛ lajɛ hali ni muso ye 4 ye denw fa dɔrɔn de bɛ lajɛ voilà. Écoutez, vous pas de fatwa. Pas de l'écoutez, là, vous pas de fatwa, c'est que des sous prix. Des sous prix, c'est man à ça. Mais il y a deux pour bien ça. Alors, deux pour bien. Il n'a pas quoi, ils sont deux. Aïe, vous le défendez.
Ruti fangala ruti chen killing ba. Nunu bu ba chen ta dora ba. Ala kan be sala ba. Inshallah. Me yoro fati da so. Sabu do sarala. Mo du bi yoro du bi fan sora chena. Amma hakili to ala. Fa ani den fa den chama den musoma furuta dola kele ani ba abada ni ndu boy chena ko la hara jodo andi saraka do na duru to ma par no ni on tebe dikam ndu boy chena abada den de bangi ba flat se ga bu den ga chena abada furu muso se ga bo a chega chena abada den chama na musoma se ga bu fa ga chena abada na hakli to ne ala kan be sababa aba chenta ha fi auladikum dem masarafuru ko dem wara dena parce que chenta lila shanti bala shanti do be mimbi chemban amba fa ko mawani ul irs no be ndoro chenti ke mamnuun fi qawlika ashlaka rizqun jana bala dem sorla kenama atleti bi chenta famuna wala sesa koni ko dem ka bi jate masha Allah sofi drisa لا نعم هناك بعض المذاهب أنه ما أمكو مسيسا أتفولا كن يما دي بجنتا أتفولا لي أي أتي أمامي ولا يريد أن ما شاء الله الله يبارك في الأمور ولأبويه لكل واحد منهما السدس ولأبويه أبني بافلا لكل واحد منهما السدس أبني بافلا ولو كلنجل بلاجلي ولو بنفلو كلانجا ورانا مما ترك إن كان له ولد ولا مما ترك donc على سبيل المثال سارة مغض من سارة كأدمسوتو كأفاتو كأباتو ينو أسارة سيسا ك12 مليون تا أنفلا dan nasara ko to ala sabili misal na ko lobe abisinga clan fla yete no million woro o be dinde musoma am clan ka ala de tubini million tan fla o clan te woro na o yede million fla o tewa million ha o be di bama o clan te woro na fa na o yede million fla o be di fama o tuma na be fara nyonka ada dota jawa ada million fla be fara fa ala kan be sababu dan fabi ni rof lata o rola yanno ka sababu ke dem so kilin to wi yaris bil fard wa ta'sil ma'an ala kan be sababu hada fa lam yakul lahu walad adma nasa ni den ta bolo sisa wa warisahu abawahu aba asaraka fa na badro ne to dente fa li ummihi thuluth satma na polo be klan sabaye babi na polo klan te sabana fa abo to be la fa in kana lahu ikhwatun fa li ummihi thuluth satma na babi na polo to ata فإن كان له إخوة ناصر بالما وبابلو فلأمه السدس وتما أولو بني رأي لما كبرنا كل كلانت سبانا كتا كلانت ورانا وبابو إنشر لا كتاب لا إنسيزن من بعد وصية يوصي بها أو دين من بلد جلين كفر نيانا كامي كينكلا من بعد وصية سران كان كفر susa to be testament ni seben ba fa nganna fulo ko ka ken to goina tanno awdenin wal majru bel juru min bala bela jelen saralen ko fe to tuma na mu sura ga gere chena donc kuno an kunye ni ngal do ke na soro wari min be na bi be juru de ma na kara ka juru sara donc na foy sora be ga juru de sara donc ga balo ga ala de bolo ala kan be sala ba mo o de kan no ka teme aka futo bolo la ni juru adama dena ate labla la harajo don kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ma ne raka na juru kun ka ta kira kun ba fa islamu ma aita selaka aw ya ka ta selaka kira ka min tamami rahmatihi kira ka hine ikadala ka fa ahine aka hine
ay bela jelen labo ni ma min kun sara kika na folo to ika na folo bi di chenta boma na ni sara ka jurutu la ni sara ba ma sora la kira ku ba sara Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam الرسول أولى بالمؤمنين من أنفسهم بدل مؤمنون أن كان جورني كراي كتما أن يرفونك أبو تقول الله جرو ما ينه ni juru bada made ni juru bi kanala ibito ifugu sibe fokata juri sara do ni juri masaka sara iya kungo soro la hara jodo fona ala funi sheriera kata sara tubuye o ya sarti min bola nya ya hadisa kono ni mami ni mo ka juruta asara libi kono imasaka sara isara ka sore masa imasaka sara la hara jodo ala ba sara ba ka fone seria bambali kono ka ke adaji ma na kabi juruta to era ba ya ne ba ne o ni tigi klalaw asara liti kono ni sara ala to sara de e to sara o tigi da ta tigi ka bi ka baraji la ka da tigi ma ala kan be sara ba ma ni ngo ko mo juru man tigi ka juru boy ka baraji la hara juru yo ngo soro de ala kan be sara ba ma diba آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. ما شاء الله. Ko dona ni falan chama kangan fifa. Maru tamura. Anu dua ke ala ka ka dene sarai. Ya Rabbi. Ambal monso do pana manni supore ko kanu karmo ko basun tigala. Amba pasaka Allah min salsabil jannah. Ala ka nya dene jisma leuna. Wala kanga dua ke akabamba toy. Amba ni ala ke لكن إن تابعوا لنا فرد لنا يا رب العالمين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. يا مواد كو على كو مواد هذا من نفع كبيرة. إفاني دي كو إيركو دون شيو من نفع كبو إيركا. إكيسي كيميري. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. إدي يعني فا. Juman na baga buiga ere ki miri fata samandia do juman kata banuma ni kada banuma kale wolo banuma mo chada de buga se na mar klela ade te kada de na pa bugo se na mar klela fai den ko buga se na mar klela fa kara to godi aku ni ndene ka embuko umar ko de ma ka kara to di ako se na umar ma ako ni fa jugo de mate ay arwan sila ako se na umar ma ako ni nyene fai je toro fo ite ya mamin dane ka ako mara ma ko halale ka sa se na umar ko to di apa folo ama banyuma amol kare ne atara sumuru bodore nyini kanu furu kane woro ka bola ne ne bitema dugu kono baba ko ko sumuru badde ela denga nga fa tanu ne banyuma soro de ko ba ko ne ko sumuru badde akoy kele ni se na margo kele akaja de dugu fula ako denga haka be jume ni ya wolo ika do kalana ako kabe ne wolo la nti fo ila nyama ko ka je nti fo ido o dele fula ako sabana denga haje do afa ga ndime na wolo la ika to ko mandala ako ne wolo do ma ne to ko da ko du alu bokolo ngolo musa kanyana mani mu bokolo ngolo o de du alu Ina Umar Bama. Akoje aku ni de kilin kila ti kankala. Allahu akbar. Ina Umar dana ni. Donc mo wayere bani man soro way damu bade ala ka hakili ma ala ka dama. Ala ko de akoto de آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Anu le mizano de sesa ifa ani de kikai miri jumene na fata buiga ere eni da miri fata mina kiye faye banyu man kere ye ka to nyu man daila ido kalanna ika ni banana
abi furake abi jani ka kalam musakai abta na furo nyini to ko bela delena kababe luanse kono ka debrouiller ka geleyo kuliye kana yoro nyini ka awbula du kono ki do kalana fo esera fenke bi alhamdulillah kalam bana idafara e fa flashi ni na na koro isega fenke tumamina dende bita ale de bi lado ale de bi bolo ale de bi furake ale de bi ko ale de bi fini duila ale de bi seli ni fatura ale de kala ka ti do kaburla ka kala ka do ke fo ka ta sa yare ka sayama tika ni flo da nyon ko jonni na fa ka bi ma ifani ba ifani ko ala ko ki to do to faridatan min Allah ala ko to do to abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa e kan ni na fa flo da nyon ko jonni kan na fa ka bo la ibado ala bi ta do yo aha bismillah faridatan min Allah niyo dan sigle ne ka bo ala yoro kena inna Allah kana aliman hakima ala kara doni masai ala kara kiti masai ni ya jate mineke fenu nun taman biye no ala ba akware qur'ana kono a to la to la selu bita ko hadisa kono ina ko daga fleni ay daga bo ko qur'ana kono ma go ni na ko sera jolla al wala am umma fo donc lo bita ko hadisa wude kono mais cien clan fenge ala ya bele jele ne fo qur'ana kono ka ba do ala yare ka walla al qisma cien clan to ala yare ni tendo ala ka na yare bismillah Sheikh Ahmad ay mikro di Sheikh Ahmad ma ka تعليق أيوة نستمع إلى تعليق الشيخ أحمد إن شاء الله فليتفضل مشكورا أنا لما نيجي آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فالدعاء تفسير هي فتوبنا خطابا للآباء والأبناء ماذا نقول هو ani denw ko aw t'a dɔn min nafa ka bon min ta ka tɛmɛ min parce que i n'a fɔ sisan ala bɛna kɛ tɔ dɔw o de bi maa daminɛ ni den ye i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min ka balima kɛrɛnkɛrɛn ye awa k'a lamɔko ɲa den bɛna a ka bonya sɔrɔ nka dɔw la fana den fana bɛ tila kɛ jɔyɔrɔbaw sɔrɔ ko kurana durusilaw ye ka dɔnnibaw ye ka tila ka yɛlɛ ala ye siraba ye f'a daraja fana bɛna bonya ka tɛmɛ fata kan ala kuma fa bɛ don ala hɔrɔnma na fa bɛ don ala hɔrɔnma na lahara don ale bɛ taa malisira min na ala bɛna don ala bɛna ale daraja kɔrɔta fa ye daraja kɔrɔta ni den ye k'u bɛ taa malisira jan na ni den sanfɛ o fana i n'a fɔ fana den fana bɛ se ka manisira jan sɔrɔ ni fasa nka a ko dogolen don aw fila de la aw si t'a dɔn aw fila ayyuhum aqrabu lakum nafa a ko kɛ a kɔni k'a dɔn fa den kɔni k'a bila a kunna fa kɔni de y'a kuma in daminɛba ye fa ye asulu ye ale de ye ɲuman kɛ den de b'a den t'a ɲuman sɔrɔ dɛ la yajidu walidun walidahu illa an yajidahu mamlukan fayuti'ahu Allahu akbar ko den si tɛ se k'a fasa fo n'a sɔrɔ den min bɛna fasa n'o ye fo o tɛ tɛmɛ ka den ye den min murula k'a sɔrɔ a fa ye jɔn ye ale nana wari ɲini k'a fa ka hɔrɔnya o jɔnya na k'a ka hɔrɔnya segin a ma o den a bɛ fɔ k'o de y'a fasa mais n'i fa sɔrɔ hɔrɔn ye i tɛ se k'a sara tun e kɔni b'i to ten sa e kɔni tɛ se k'a sara tun nka a dɔ kɛ nafa bɛ se ka bonya dɔ ma tɛmɛ dɔ kan nka o dogolen don aw dogolen don anw na an bɛ lajɛ ala ka faamuyali ɲuman آمين يا رب العالمين أيوة فهمنا تعليق الشيخ أحمد تراوري أيوة الدكتور آدم كرامبي فنبنا تعليق دم في هذا الصدد إن شاء الله أيوة أنا لم وكان السبب الآية تقول يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين ni Allah ta'ala yɛrɛ de ka wasiya ye o adamadenw an ka dɔn ka fɔ a y'a fɔ aya laban na cogo di a m'a fɔ ko inna allaha kana ghafuran rahiman a ma fɔ ten dɛ
aya kilon kile Allah bai ban laje a tugulen do aya yare dina ina ko karamo ke da sira mo yoro do la yaduna ako wasariqatu faqtu aydiyahuma nakala min Allah wallahu ghafurun rahim chakoten ko tisra do aya la ba mi depa kuma mi fora aya ko nana muna alama fu ya ko inna Allah kana aliman hakima ala di doni masay ala di kiti masay ala di kiti ka ke tuwala akoko chebe musuka ni rofla dita bi anya association do be oluba fara ko corona ka kiti mai ko kungu minde muso darabi ko ti chawdara emancipation ma al asaf dawla arabiyya a président ak association féminine mo do yene ni revendication ke ali farala musoka akara sang silba kalu ayam to ko so chogoroban sarao Tunisie président do kayra kafo abi te ko sara no sisa ka baba yero to bibski wa famodo le sabi zaina bidin andana zaina bidin ko fe la ليس بالمرسي مرسي في مصر جبسكي في تو هكذا اوكي سلامة بنينك مكما كرموكا دسيراما كنغو ممبي تشو دارا كنغو وانا كنغو تشو دارا هل نانيغا بنا تشو ibaye muso be sigi kana faso de konnana abida balmaken ndo soray kiti luwa wakara alaka luwa wakara adamadiyan luwa yo abela jelen na kuye muye listibab al adl anna kuli taklin kodi sabati ni do adlu la ja kara salama ka luwa yo wakara to bu sharayo adlu siyasa bade rabina ne adlu do roy sisa amma fa adlu do ma al adlu tabaduli عدل السياسة فلنا العدل التوزيعي عدل السبنة العدل الاجتماعي نما فراتيني دوجة دربي تشانيكا عدل التبادل مية فولوي أما فما لا جوستيس كوميتاتيف ويجمعين ما فلاميني حكبو نيوكي أموكا حقوقو نوكا واجباتو دلاجة ina fo furuke ani furumuso mune wajibal beni ka akake ni mune fana wajibal beni ka akake ni nane do ta barala mune wajibal no ne ka kai barade fana mu wajibal do akake ni ni do rabuti ko na ka sanike mu wajibal do ka ke ferekera mu wajibal no ferekera ka akake ate bugo laje wala sugoro kilo kemeni muwa ni burusu kono mo do rakemeni muwa ni duba kono mo do rakemeni muwa ni che do rakemeni muwa ni muso do rakemeni muwa demisen kemeni muwa e fana ka min ke firikrai o de kemeni muwa ya ka min ki o de aka sukoro dima amma fa ma qala adlu tabaduli tarafa al aqd tilaje worola al huquq wal wajibat mi ka min ke mi amode laje adlu fulana al adlu tawzi'i amma mulaje wala طرفاء الأقد وكشرجو أمود اللجة أنا كلمة منوبولا يبود اللجة إسكي ينبغي نكاكا سام وافلا ببارا لا دبلوم بابلو نين دورا بارا لا نينا نوكا كيكلين سرالا ما دبلوم بابولا كلين توا ما إسكو كيكلين سرالا لا نببارا كراسيا سويا نينو ببارا كراغاو هل ناصر دبلوم با كلين بابولا إسكو كاكا كيكلين سرالا منادي دوتا بيتيا est-ce que vous zulmu ya la abu fodi mako al-adl at-tawzi'i ne do barala dembe ne bulu musobe ngolo ni ce kana hal na suru diplôme kelima bulu est-ce que anga ke kelin sarala la est-ce que vous to niwa amma fodi mako al-adl at-tawzi'i ودي فليا على ببركة ودي عدل التوزيعية العدل الاجتماعي أنت طرفاء الأخذ لا جولة تردد ناكرا سيدا كنانا أكراكم تردد لا سيدا ما بلا جريمة إما يقولون ومن قتل نفسا فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا نيم غدو فرسيسا هل ناس رسول سمو كوكولو يا فرا إبي بلاوا
ya isa ni mo do ka fen shuwa sisa hal na so fen shuwa na ni mami ka fen shuwa hal na so fen shuwa ni yira est-ce que bibla parce que anta kaddarta saf wal mujtama yitcheni de do bela gelembe ke samashi basigilenta hal ni shuwa ni ke no do tarasa ko boye mu ni shuwa ko wa mu wa de shuwa boni ba sara wa binani est-ce que bibla bibla amma fude la ite shuwa de utede wudi adlu ijtimai parce que yetoro mi ke sira hal ni ebe ka fen shuwa na de ko ko ya fara je suis pas kabaraka wudi adlu ijtimai donc nga haklito ina ni ma fabi ka ko nyini kanyen al adlu tabaduli al adlu tawzi'i al adlu al-ijtimai ima ala yaqulu la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala amba islama ya wa adlu jmali هذا هو لذكر مثل هذا العنصرين ويعدل توزيعي وهكذا لك هكذا ما دام اسم الرئيس الباجي قاعد سمسم هو نفسه هكذا التونسي فقامنيكم من كنا نشك في ذهابك في عساك في تونس. ايوه ما شاء الله، الله يبارك في الامور. ايوه بارك قدم الى الدكتور محمود باري يلقي الدواء على جانب ما شاء الله. ها؟ دني با kantata voilà mais sisan baara cogo la fana o ka ŋaniya fa ŋaniya ka ɲi den fa ŋaniya ka ɲi den allahu akbar cogo di parce que fa kɔni ale ka ŋaniya ye ale ka den ni pɔtɔ pour que a ka bɔn a ka lu ka taa Cheikh Mahmoud Bari ko ko fa ŋaniya ka ɲi den parce que fa de b'a fɛ den ka bonya ka kɛ kamalen kɔrɔba ye den kɔni ale ni pɔtɔ pour que cɛkɔrɔba ka taa cɛkɔrɔba ka ban ka bɔ yen nɔ pour que ale bɛ taa jazakumullahu khairan bari bakir wala ko nisfu ma taraka azwajukum o tuma na an bɛ cɛn tila kɔnɔna na hali bi ni maa min b'a fɛ ka se mirasu la ka se cɛn tila na awwal ma tabda bihi hifzu ayatil miras. ni ye mirasu aya minnu bɛ kuranna kɔnɔ suratul nisa'i la ni sera ka ninnu durusi dɔrɔn summa tahfaz qa'idata haba'a dabaza ashabil furud ni y'o durusi dɔrɔn a banna mirasu nɔgɔya ala k'an bɛɛ sababa ma a faamuna wa mirasu tɛ fɛn kelen kalandenw de bannen don durusili ma ni ye furudu al furudul muqaddara fi kitabillahi sita i y'olu dɔn ka ban o tuma na ashabu hazihi al furud ala ye nin yɔrɔ minnu fɔ kuranna kɔnɔ cɛ ni tilancɛ 6 de kan nafolo tilancɛ 2nan a tilancɛ 3nan a tilancɛ 4nan a tilancɛ wala ka tilan 3 ka 2 t'a la a n'a tilancɛ 6nan a n'a tilancɛ 8nan nin de ye furuden nin yɔrɔ minnu bɛ yen ni cɛ bɛ tilan nin kan o tuma nin tilalen don gurupu joli cɛ gurupu kelen bɛɛ kan ka min sɔrɔ ni su maa joli b'o sɔrɔ o ye maa duuru ye a b'a dabaza a bɛ taa o cogo la ten i ma hindi natɔ ya ha ye 5 ye ha ye nisfu ya nisfu fardu kam 5 haba anati ila maza ila الربع فرض ماذا 2 ثم ناتي الى السمن هباء السمن فرض كم 1 وهل مجار هذا تقول الآية donc هباء dabaza donc ni ayatu nun durusi ka fara ne haba da bada durusi otuma na kana hujubu don hujubu nuksan wa hujubu irman ni biye ni dobo ni kan yorola wal ma ni biye ni tikenta otuma bara bana musara kan ni diga ayati sabula sisa تعشيل المسائل أي سبب أو هكذا بل يقول وأوجه ماذا الميراث ولا ما في ما تعشيل ولا التوافق والتباين والتداخل والتماثل ولا أساسا على كان بسبب ما
ولهم نصف ما ترك أزواجكم ala ko nafuru to saraka nafolo min ni muso min saraka furu to aywa ko nafolo bi clan ka fangele di chema إن لم يكن لهن ولد sharti min bala ni muso min saraka sora denta bolo ateba kan nafolo clan chema فإن كان لهن ولد فلكم الربع nana sora demi muso min bolo asaraka nafolo to nafolo bi clan nani mana ni muso fatura ka cheto demba bolo atumana ay million nani to million kele mi di chema chay nafolo clan chena na sora demba bolo ngani denta bolo million nani abe clan fly million fly bi chema million fly bi ta mfera ka fasola abo chokola من بعد وصية يوصين بها أو دين aboni mbela jelen ko fe min badi wasiyatin en min bela jelen mi ke cha sato ila ni kam mun seben ka bla ulu bolen ko fala aw deinin wal majru saralen ko fala wasiya fana muso salen ko fe ay abi sarankana mi ga sato ani biru mun bala ulu ko fe bo wasiya fana sato ni go bo ni sato mba fe aka ni wari aka ni keka ni aka ni wari mbonga na folola ka keka ni misiri jo wal ma ka keka ni kalanso jo wal ma ka din terke ni ma basika ala mais ibi dija akana temeka na folo plancha sabana kora idune su naka na folo bela jelen be 3 millions ma ko abi seka asabo ke 1 million doron de la o 1 million abako tugo min kada ya kasaran kanana abo buto tugo la ken nana sato ba bo alle ko war da be million kele million sabama apa million kele de klabo tabo din terin karsa na abo kata la ambadia am million kele do ne kete to kanga ke tugo min ken ko nyawla ambate ten o de ni sarana ka ko su sato ba ka jene ka bo sira jume ayi wasiya ka ayi testament ka ko aywa nan na folo ay baraka ni ne min cara ka tane en cer ka ambadla anti jeno abite o kele ni folo ode men baadi wasiyatin wasiya ko wasiya ko ray su sa tabi ladil kam ni kay nan na folo ni kata yusina biha musunu nu wasiya ka ni mi awdeni wal majru ko fe ولهن الربع مما تركتم aya ami se gana chawde kala sisa ko walahun rubu ni chaw fatura ka musoto ako walahun rubu na folo klante nani na we musotai إن لم يكن لكم ولد na au chaw fatura in lam yakun lakum wala nasra den tabulo chamin fatura ka sora den tabulo akan na folo klante nani nan de di musoma ko ray dime chaw fatura ka million nani to otumana den tabulo 1 million mi ka di musoma war ko million sabato be ta faso abukati abo tugola aha وإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم ngona asara demi chebolo otuma asara ka muso kelen ni yoro ni muso chama ni yoro be filimi antanye demi chebolo muso bi 1/8 de ta ko ni che sara ka million seginto hanne muso nani ba bolo muso bela jere mi de million kelen de la ba kla onu nyoncha na sara ka muso kelen de to antanye demba fe asara ka million seginto asara ka muso kelen min to o be million kelen o be taka di muso ma ni muso flado o be je million kelen na ni muso sabado o be je million kelen na sara ka muso nani to o be je million kelen na sara ka muso kelen to en tant que demba bolo million kelen o tay donc toujours en tant que ni kia kon sa demba bolo 1/8 na folo la o de aka na folo be clan série ka kelen taka di muso ma abo tuure ala kambe sababa من بعد وصية توصون بها أو دين akoni bere jere mu ke jimen ko fe sarankana ko fe tusuna biha au tawbi sarankana ke ni au deni wal majuru sarali ko fe yado ni adama den saraka ba al huququl muta'alliqatu bi ayni tarika 5 huquq odawa hata do de bi ni adama den saraka ba ulu bakan o hata o de bakan na folo la folo yani ko ka damu na folo abu damu na juma na folo mu'inatu maza atajiji o de folo aka suko la dani tani min ghaslin wa kafnin wa kabrin akoli musaka anaka kasanga musaka anaka kaburu do be kaburu bisande ama jamana en kadi koy akore bara ngora yana kaburu bisande ko ati sama kaburu de santi ko sudo yen kala jamana non do era bieno du ko lo obini ka bo sudo era du ko lo ko law maga sambao de bien sudu ke keso kono do ka place ka poduru kala aha aha yoro bado sana
aka famille bɛ min don yen ya ye sawa masha Allah ko mobili jɔ Côte d'Ivoire ta la société dɔ bɛ a bulonlen don municipalité la mairie la ko Ivo Seb donc olu de bɛ sukoyɔn ɲɛnabɔ duguba kɔnɔ dɛ n bɛ kuma na duguba de kɔnɔ i n'a fɔ Abidjan donc n'i bɛ san 5 sara o bɛ yen n'i bɛ san 10 sara o bɛ yen n'i bɛ san 3 sara o bɛ yen n'a dati banna donc su t'i bolo yen a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ye ala k'a hakilima d'a ma kaburu kɛ i tɛ tɛ bilen ni san dafara b'a bɔ yen ko mɔgɔ wɛrɛ don anu b'an di ala yan an mɔkɛw kaburu bɛ yen nɔ san 100 hali bi an bɛ taa bɔ a yɔrɔ la ko la caman bɛ taa ni su ye village la parce que village ko ka nɔgɔ ala k'an bɛɛ sababa ma donc a b'o cogo de la mu'inatu tajhiz musaka min ghaslin wa kafnin wa qabrin min ghairi israfin fasara makɛ dan sago bari o de bɔ su ka fɛn na fɔlɔ a ka musaka o de bɛ bɔ a la fɔlɔ donc n'a bɔra ka musaka la suko kɛra k'a ban sisan o wari bɛ bɔ a ka nafolo la filanan na an bɛ gɛrɛ jumɛn na a duyun sabitatu fi zimma juru minnu b'a kan an b'o de lajɛ n'an ma su ka juru sara su ti da dɛ wallahi mɔgɔ dɔ y'a kɛ sabu an ɲɛna san dɔ la yan nɔ ko cɛ a sara k'a ka nafolo to ka juru to a la denw ye nafolo ta k'a k'u sago k'a nana sogo daw la k'u fa ko k'a b'a sara k'a ma da ko ni denw m'a lajɛ k'a ka t'u ka juru sara u ka taa ka juru sara k'a ma ɲi dɛ ko denw ko ba kana da yɛrɛ pewu ko ba kana da ma ɲɛ jɛrɛ denw na o t'a dɔn fɛn min bɛ yen donc duyunu sabitatu fi zimma ni juru sara n'an bɔra juru la an bɛna jumɛn na alwasiyatu nafisa i ye sarankana min kɛ a bɛna lajɛ ma kanat bisulus voilà donc ni o kana tɛmɛ nafolo kilancɛ 3nan kan n'an bɔra la an bɛna gɛrɛ jumɛn na sisan almiras an bɛ sɔrɔ ka na gɛrɛ cɛn na sisan cɛn bɛna kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ de an bɛ sɔrɔ ka na gɛrɛ cɛn na cɛn fataqaddam ala almiras an bɛ sɔrɔ ka gɛrɛ cɛn na sisan ka cɛn tila mun de al-huquq al-muta'alliqa bi ayni al-tarika ni ka juru ni mɔgɔ ka juru la i bɛ fara juru sara na i fatura sɔrɔ ma sɔrɔ a tigi fatura i ma se ka juru sara i ma se ka juru sara i b'a juru sara a kɔ ye a bɛ far'o ka cɛn kan ala k'an bɛɛ sababa ma وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة donc a b'o cogo de la a bɛ kɛ nin cogo in de la o tuma na n'o kɛra ka ban cɛn tɛ bila ka mɛn bilen k'a fɔ an b'a dɔn fo tile 40 ka dafa la a tɛ kɛ ten cɛn kan ka teliya de parce que mun kama filiyatɔ muso a ka musaka b'a yɛrɛ de kan a musaka a dun tɛ se ka cɛ ka wari ta ka tila ma ka to ka cɛ ka wari ta k'a dun ten a tɛ se ka kɛ ten yatimadenw ta b'a la mɔgɔ wɛrɛw ka nin yɔrɔ b'a la a b'a dilan de o tuma bɛɛ b'i yɛrɛ balo yɛrɛ ta nin yɔrɔ la a bɛ k'o cogo de la ala k'an bɛɛ sababa ma nka bi o ma faamu an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kabi da bɛ maga cɛnko kuma na a bɛna fɔ k'e de jɔra faso farali kan walima e de jɔra faso cili kan ala min ko k'a dilan dun ala de bɛ faso ci ya ala bɛ faso jɔ de n'a y'a tila bɛɛ y'i ta dɔn n'a k'a b'a fara ɲɔgɔn kan a y'a fara ɲɔgɔn kan k'a taa di a kɔrɔkɛ kɔrɔba ma walima o k'a di a bɛɛ la dɔgɔnin ma min bɛ se jago la bɛɛ ka wari dɔ dɔn na o a b'o sɛbɛn bɛɛ ka wari b'i bolo tuma a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ka d'aw ye o tuma kɛlɛ t'a la bilen fo lahara jɔ don n'a ma ɲɛ a bɛ fara dɔn ɲɔgɔn na bɛɛ ka wari papiye b'i bolo i ye min minɛ a dɔnnen don a b'a ka wari tila ni ɲɔgɔn cɛ o de ka fisa nka i b'a sɔrɔ n'i y'an ka burusiw kɔnɔna lajɛ cɛn yɛrɛ tɛ se ka tila yen nɔ bilen wallahi k'a ta ka bɔ mɔkɛw la kana bila faw la min bɛ sigi dɔrɔn u bɛ sigi fɛn kunna a bɛ to ten a bɛ to ten a bɛ to ten don dɔ la dɔrɔn gatigi dɔ denkɛ fɔlɔ bɛ sin a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko nka ka fara ko fo duguba kɔnɔ k'ale duguba kɔnɔ bɛ taa badabi ni yudafi an nafsihi na fɛn amadu bɛ ko hali duguba kɔnɔ
fabe ni cogo ina fa ati kilan koy abo cogo la do am men ko mo ko ka don ala de ko centa kilan ani gafarali tikilenye ani faso kili tikilenye aw yera ka kisili de kamado kisi e jinoy ajati madanga na folo dorome kele nabi ko re bita ko jana ma ko yana ka ta so yoroma itu ki go guidala aka kila bela jelen ta ka dima aw munum be bakele amunum be bakele ni aba na ka da bo to faranyonka no ma uja amunum bela jelen faso kele nya ba faranyonka anya ye mo do ka chen klana utuma uya faranyonka ko abite ban fana aywa absira ke fa sara ka entreprise do to war mugu munun kanga kla na ko izin ni fenga nunu ulu fana ulu chen klan to go ba da na ulu be ka to izin mi te bara mi ke sampono aba faranyonka abo kle na ko chen to go klan to mi kana ko ku yara to yi ni bera jelen dike o de ka saka ba ako femba kere ka kla ka faso bera jelen perdo o no kana do fana obsana ko fana bisira dila ko to gola tenno samosa izin na fa mi soro aba wari aba klani nyonte ina ko chen klan to gomena na ka de amano klabi so ko fana faranyo kan tuguni ka fara so te wari kan tuguni beta action di bolo abda so yoro la so bela jele karana politique abo to gode ka na ha ko ma fara ni bi chen klani fa dala tibi malo foi ebe alaka hake defend by faso fa Allahu akbar ede alaka hake defend by faso kono ta e ba so tendo bi na tla na fana do fana bi obuta dun ka ba dem sen fitini nu do ni munu bi lu da fara ba wati mu wa so ni bajara ka de dun ka ba barabi na da anga jamana ngo a chaman bi a biga a to mi ga kesan don bali ya kande ala kan be sababa mo wa in kana rajul ni che fatula ka amuso ana don to sisa amuso to be na ala sikitore do o majigi folo amba to go de faga jigi ka chenkla na mato ka jigi nuko kanga chenkla ka sora majigi chenkla ko woro de bike amba fa de man rasul alhamdulillah ami chenkla ko woro de ke amba klan folo ka blankunna deni ni muso en kono abuna na jigi na bike chei amo chenkla ka bla akila ka chen klan tuguni na jigina abika musoi ambobla amkila ka chen klan tuguni na jigina abika chef fly ambobla amkila ka klan tuguni na jigina abika muso fly amkila ka chen klan tuguni na jigina abika chen musoi yana na ya rabla ni belanga ka ga jigina ala kan be wa in kana rajulun yurasu kalalatan wa in kana rajulan na gara mogode baba sizina baba bismillah aha oye chen semi batarela sera ta baga chenta ate batare so ala kan be sababa mo inshallah wa in kana rajulun yurasu kalalatan wa in kana rajulun nasara man fatura شددوا يورثوا أكمنتا كلالة من لا والد له ولا ولد مغفاتورا أفاتي الدنتي أو امرأة وله أخ والما من كمنتا مشددوا أفاتورا دنتا بول أفاتي الدنتي وله أخ أبل ما تبي والما من سارين أسارك أبل ممسو دورانيتو أفهمناوا الدنتي أفاتي أسارك أبل موتو كورو جمي كدو سارا أما أفاتو أما دنتو أبل ممسو wala muso ba sara adente afate abal makebi ko chenkla to de ni afon ne mako mirasul kalalati man la walida lahu wala walad man wala hu rajul ila yurasu man yurasu kalalatan فلكل واحد منهما السدس أتمنى فلكل واحد منهما السدس ni chere sara ka balma muso to yino denta fe afati na balma muso bakana folo klante woro nanta na ajaiwa muso fana sara ka balma ke to yino abakana folo klante woro nanta ima singiya isawa abete koran dogo ma aw muni bakile fakile chamani muso ma ni che fatura afati ya denti abalma muso bakana folo klante woro nanta abotu gola ni muso fana sara
ake afatie no adenti abalma ke bakana fulo planta wo manta ala kambe sallallahu abko chukode كانوا أكثر من ذلك akoni balma no muka taka temoga وهم شركاء في الثلث bele jeremi faranyona kana golo planta sawana ndumo ba tula umenyokonche من بعد وصية يوصى بها أو دين wala min badi wasiyatin ko ni bele jelembi ke sarankana de kofe UCBH suin sato sarankana ke ni awdenin wal majuru saralen kofe غير مضار la mudarin mimma ke toroye وصية من الله ni ladil gaay ka bo ala yoro والله alimun عليم halim ala de ben masay ala de mun masay تلك حدود الله bismillah wa alaikum salam ba abta fasola faso biyo ko ni faso te ba ka baitul mal ala ka be sababon donc ni nunu ta ka bara doro ata fasola ni faso te abta baitul mal haka no baitul aka gele fi tarikh kita mo do ko mo do tala min ba chen aslamo ko yere ko gele to fi tarikh kam mo do absufara kara ma min biya kara ma dugule ya kara dugu nyama sorala nete ma min biya mana ke chugo al aqrab fal aqrab mun ka surina fasofe a ulubi chen ala ka be sallallahu sheka maro tawa radu fana be ni chen kala ka to abi se ni ka ta ni ni war to la abi ba ku ni yogon te tu haka al shamarad تلك حدود الله koni ya ala ga dan chawi ومن يطيع الله ورسوله ni ma min tugura ala na ga kiden ko يدخله جنات تجري من تحتها ala ba الأنهار tigi dal jene kono ko nyobi bul aljana mi sano to koro خالدين فيها ulu dumina aljana kono وذلك الفوز العظيم ala ko ni ni yoro mi yoro bayde ومن يعصي الله ورسوله ni man ni ala na ga kiden ko ta ويتعدى حدوده ala ga daw sabo يدخله نارا خالدا ala فيها ga ba tigi do jahannama kono dumine وله عذاب مهين ko la jaba bo tigi ni la jaba bi mamma digi de واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم ni chenki ti ono wara ni suran kono tano donc amina kiti wara damina inshallah nasara ni ngale bi mamun ngul chenko la sega blaka na darul fatwa la inshallah chenko ni mama ji no ma ala ba wala tu fi kullu halatin mama ji ni wala aha ina fa jume aha الدكتور دامنا هناك ما كان ايوه ما شاء الله ايوه اكو بوجولا ما من نافو بي ngada maden sara ba soro mo bi singa bo akan na polo ka balmo ka ta doro ka chen ka ta ni mo sara kan na polo atikete da hal na mo nye ka abu sarakati bola abu saraka bo aw yere bolo na polo de la to bo yere tala ay amune abal mawyi aw de ba ko warbo ka sarakati bo ka hinese aw balman min fatura akibo ayere kan na polo la parce que na sara dora kan na polo kera ku godi sanda musa ka baka na polo la no de nya ko nya na kama mo ona to tajwiz akasu konya bi kanimi no boral ay saran kana mi fo bi kanimi no boral aka juru bi saraka boy no boral warto bi to yati madem gawe bi ta don na polo la ka bela gele fugu baka ban mi su sanya be fengo sanya be abo sawe aka warde la ti bo su ga warla da mo ko nyoy de ala kan be sababa ni saraka boba e duru ni redo ni balma utala ka ke ni chen ta boy na de bala ka bon na o kera u yara ka ben kan ko ulu yara ta ko wari nu bela jelen benaka an abu ala atmana u yara ka chen do ba da ta faraka atmana na chen kla na bi ka bube ne yoro ala kan be sababa akaza antoro la se sunu oba bala se akomodo atitoro la se suma aye como waya que madonga na fulo de chen afamuna amaka na keti ala kan be sababa mo fa ke aduka tende ka warla tende to wajibi ya ka warla wajibi bi wajibi toy ka ta tende min to wajibi problem sa ti ala kan be sababa
Itu mau bi kile saba sarakati bom ngani kile wolon flan dunu. Asul ala dine la. Wala, oye ni ngali ga kwala kile saba sarakati, ani kile wolon la sarakati, ani kile dinani sarakati, yala kiti bitodi Islamia sharia la. Anga sebe darang ifta Dr. Umar Watara kami ni pase kata au kayor la turki. Pour que on se gâte mais comme na inshallah. Wala al-huquq tajma'uha qawluka madha tadumu. Wala sesa. Tadumu. Nani te? Mun harfu nani te? Wala. Ad-diyun sabita. Wa al-wasiya. Al-mim. Al-miras. Kan tadumu. Wala. والله أن يأتينا الفاحشة من نسائكم. بسم الله بابا. وعليكم السلام. أكما كجاري. Oye, tu sais quand on chante. Parce que Islamani kafiri ti ñogon chanta. Gwadew Islam yo gatigi maka Islam amma galawa. Fembe gatigi tay ibiti tan ni yere kerefe. Abada. Nan Islam ti kafiri chanta kiyo. Anyo de foyano. Go mawani ul irs مجموع في قولك عشلة رزق والكاف الكفر نادا دينا وفرنيون قاتين ينشان تاري الله كان بيسلا صلابا أبو جوري أبي بدوكلين كونه wala abem jega cikile ke wala famu war ko ni kila ani nyogon che nga bebi ga dine ke ngano bora la ka fo ni fade sara sisa fan ni yoro min biye den jega ta de الأجف أجل تداشيو عمر فقاس المدير بسم الله السوالي أيضا من الدندوني أما دو بيني نغالي بيو كسبا إن شاء الله أيوة كسيزنا بابا يتشو من فوزي wala dina o fole nyonko faso kono fay ka free den islam e ko lo chembi chugud oye sara chugoi wala saratan ya oye sara chugoi nana balaga sa o se ka fobli den perla otumana odi bu foko nani dembe barake aka dum sa aywa abo to la en tant que ni dina ko fora nyonko islamela la yarisul muslimun kafir wala al kafir al muslim akafir den to tiya al kufru millatul wahida abur do biyo ni tanyi ni yere ala gambe sa أيوة المامي إمام نير بلسوا المامي فليتفضل مشكورا بسم الله أبو جدا سنة فرونينا فهم فلا دي أيا لا مكسبة أمي جدا بارك يوم في أنا كلامبتي تصرو أني غاتيكي تسلامة أفاتورا ورميا كاي ولوتي كي تكلي فانا هاتلي تو الله إكاني نالي جمع يمود obu jega baraka wa fore au betai ay utinyo kon chenta ko sabe hanna sara e ga warbu fore na gotigi yere tay fore wa eti baraka la ya lawa nafa asika klai sentala islamati ka fure senta الزواج أمنا أم شو؟
Aywa, an ka mankan nali, an ka mankan nali. Aywa, ala kan bɛ sababa ma. Toujours. Ay sabali an taa dɔɔni kiti. Tiɲɛ kiti ka gɛlɛn kojugu. An tɛ se ka taa. Ni ala ko min tigɛ dɔrɔn i bɛ sin k'a bila kunna tigɛ o la. A b'a bila o kunkolo la. N'a bɛ baara kɛ n'a sɔrɔ baara o la kira ko al-muslim wal kafir la taqara'a nahuma. Silamɛ ni kafiri k'an man kan ka sigi buguda kelen kan fa ka yelen ka ɲɔgɔn ye. Ka b'a fɔ o yɔrɔ la e bɛ silamɛya. E b'a dɔn e bɛ foro de ɲini sisan ka b'u bolo k'i labila. I ka t'i sigi ka bugu fiyɛ la. Parce que i b'a dɔn hali ni b'i fa ka ni kafiri n'a sara i t'a siɲɛ sɔrɔ. Ka b'o yɔrɔ la e dun kan k'i kɛcogo dɔn. E y'i tugu ka sigi o kan diyagoya la n'o sara don ko tiɲɛ bɛ yen foyi tɛ yen. Ala n'an bɛɛ sababa ma. Aye ɲininkali kɛ kelen kelen aye sabali n'u ka diinɛ fɔli ni ɲɔgɔn kɔ donc u bɛ se ka tiɲɛ ta donc mais ayi man na saba to ko olu fɛ ni mila fɔla ɲɔgɔn dɔrɔn nanu al hadisu sahih comme hadisu al jamhur cɛkɔrɔba bɛ yen kafiri ni bidɛ cɛkɔrɔba a sala ka misi fogo to yen olu bɛ yen a bɛ taa fili yan ayi sisan a bɛ kɛ cogo min na a bɛ faamu a bɛ faamu ale bɛ bɔ tiɲɛ de tɛ tilan quoi tiɲɛ tilan t'a la. An ta kɔni y'a bɛɛ foro ni a y'a sɔrɔ cogo di o de bɛ lajɛ sisan aw tun bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ou bien fa ta de y'a ka wari ye. I bɛ wele ka misi sɔrɔ i fa dɔ bolo. N'i y'o sɔrɔ a bolo n'a sara e sen kɔni t'a ka tiɲɛ na. Aw bɛ taa fili de yan. A t'a fili mun de ka aya ba t'a la sera n d'a ma. Ada boleh main insyaAllah. Kuma cara cogo min na i n'a fɔ adamadenw ka miiri ni denw fana cayara dɔrɔn ka sɔrɔ aw ka kɛ patron ye patron parle ale sara ka nafolo to yen ka sɔrɔ a den tɛ silamɛ ko nafolo bɛ kɛ cogo di fa bɛ taa fili bɛ kɛ cogo di a tɛ fili dɛ denw de t'a tiɲɛ ta ko nafolo tɛ fili ko denw de t'a tiɲɛ a balimaw bɛ yen donc a bɛ nafolo in bɛɛ di balimaw ma ni balimaw kafiri bɛ yen dɔrɔn olu de b'a ta tiɲɛ tɛ taa tiɲɛ olu b'a ta ka dun a balima kafiri b'a ta o tɛ fan kelen na kuma lajɛra a y'a fɔ a ma ba la a ba la a t'o tɛ ka taa cogo si la n'a sɔrɔ balima tɛ yen ni balima tɛ yen i t'a di kafiri ma i t'a di kafiri ma silamɛ t'a di i t'a di a ka kirite i n'a fɔ kirite ɲɛmɔgɔ bi bolo ma i t'a di olu ma a ka di olu ma o ka ɲɛmɔgɔ ala k'a bɛɛ sɔrɔ o ka ɲɛmɔgɔ de b'a ta ka tila olu fɛ amina a tɛ nɔgɔya ka bɛɛ lajɛlen lafiya mɔgɔ ma min faamu fɔlɔ faamu an bɛ hakɛto ɲini ayiwa masha Allah ayiwa ala k'an bɛɛ sababa ma donc daiman an kɔni an bɛ hali ni masabu wɛrɛw sɔrɔla yen nɔ minnu bɛ sɔnɔgɔyali k'a la fa haza huwa ra'yul jumhur kalanden dɔ yɛrɛ bɛ yen ale ko mazhabu al-imam Abu Hanifa ko bɛ sɔnɔgɔya kɛ nin ko ninnu dɔw la mais mazhabul jumhur silamɛ ni kafiri tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta kana masiri cogo ɲin'a na kana dilan cogo ɲin'a na n'u nana cogo o cogo n'i ye karamɔgɔ ye diinɛ kɔnɔ a fɔ ko ninnu tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta a banna ala jɔra yan min jɔ yan. Usadu kuma ye kuma b'i bolo ka bɛɛ lafiya siɲɛ kelen mɔgɔw ka limaniya de ka dɔgɔ quoi
den dɔ bɛ wolo k'a sɔrɔ la foyi t'a fa fɛ dɔrɔn bɛ t'a fa fɛ a bɛ fɛn ɲini a yɛrɛ ka jugu bɛɛ da nafolo la n'a fɔra k'i t'a ta dɔrɔn a to yen dɔrɔn a banna. ala k'an bɛɛ sababu ma. jazakumullahu khairan. ayiwa an bɛ taa Sheikh Ahmad fɛ awa an y'a dɔn bi n'an sera tiɲɛ kɛ ɲininkali ma bi yɛrɛ ye ɲininkali don de. dayɛlɛlen don bɛɛ ye bi ɲininkali la tiɲɛ kɔnɔ parce que tiɲɛ ko problème ba de b'an ka jamana kɔnɔ yan an b'a kalama inshallah. sini y'a fɔ cogo min na quoi. bisimila an k'a lamɛn. wala sini y'a fɔ cogo min na. o de ye kiti ye ne yɛrɛ kɔni ka faamuya kan. masha Allah. e y'a faamuya cogo min na o de y'o bila k'i ɲɔgɔn jɛ kan mais kunda dɔ de kɔnɔ i n'a fɔ ala y'a fɔ dabila wa nabluukum bil khayri wa shar. fitna. a k'a bɛna jarabi ni hɛrɛ ni. o de ye o dɔ de ye nin. wari filɛ nin ye. i tɛ se ka. fitinama de don. nabluukum bil khayri wa shar fitna. filɛ nin ye n'i ka diinɛ kɛ sisan caman de bɛ diinɛ bila sira kɛnɛ da. a wari. a tɛ se k'a to yen fiyewu. a b'a kɛ. y'a fɔ ko a kana ko a balima bari Cheikh Bari y'a fɔ cogo min na a balimaw minnu tun diinɛ na olu de b'a mais e t'a ta mais ala filɛ k'i jarabili de ye hɛrɛ in ye i n'a fɔ a b'an lajarabi ni tɔɔrɔ fana ye cogo min na. k'a lajɛ i yɛrɛ ka limaniya. o lajarabili ninnu ka jugu dɛ mɔgɔ bɛ ala deli ala k'i kisi ni jɔyɔrɔ in y'a filɛ k'a fɔ nin an fɛn fɛn da b'a la nin ala deli ala ka ni lajarabili nin ka gɛlɛn dɛ. ayiwa masha Allah. oye an bala sama bisimila i ka ɲininkali kɛ bisimila baba mina e ka ɲininkali ye jumɛn ye k'a fɔ tiɲɛ ko tile 40 man kan ka kɔnɔ a la wari olu bɛ vale ka tilama daminɛ fɔlɔ wari mugu min bɛ yen u b'olu bɛ se k'olu tilan fɔlɔ pour que musaka dɔw bɛ se ka bɔ olu la fɔlɔ quoi ka sɔrɔ ka biɲɛ tɔw to yen an bɛ sɔrɔ ka na olu évaluer ka an bɛ taa notaire ni fɛn ninnu fɛ yen donc o bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a kan ka kɛ cogo min na an b'a tila o cogo la bɛɛ b'i ka minnu ye ba kelenw ye n'a sɔrɔ u ka ca olu kan ka jɛ du la cogo min na an b'a pourcentage bɔ a b'o cogo la ala k'an bɛɛ sababu ma a bɛ kɛ nin cogo in de la a bɛ se ka dɔ tilan ka dɔ to yen fɔlɔ a faamuna wa ala k'an bɛɛ sababu ma bisimila baba kosɛbɛ kosɛbɛ siga t'a la kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛ don sisan ɲininkali de bɛ kɛ o yɔrɔ la nafolo min a sara k'a to foroba nafolo don a yɛrɛ kelen de ta don foroba nafolo y'a damana kuma wɛrɛ de ye foroba nafolo o y'a damana kuma wɛrɛ ye fa a n'an fa ka nafolo o y'a damana kuma wɛrɛ a ta ye min ye a den minnu bɛ yen n'u ye silamɛ olu sen t'o la bisimila kosɛbɛ gatigi a bɛ ten nɔ mais toujours baba min kɔni bɛ yen
Abi min fɔ a mɔgɔw ye en tant que ni kɔni ye silamɛ ye I bangebaa ninnu ma kɛ silamɛ ye I b'i jija I n'u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na joona joona sɛnɛkɛyɔrɔ ni fɛnw na k'i yɛrɛ ta o kelen de don a b'o cogo de la Ala k'an bɛn sababa ma bisimila Almudir Kulubali Almudir ye ɲininkali kɛ a sɔn ji la dɛ merci k'ale y'a guwaba dɔ ye cɛ saba denw don gatigi ye saba ye u bɛɛ la kɔrɔbalen de ye gatigi ye u bɛɛ lajɛlen n'u ka denbaya dubelebeleba don ko gwa kelen don ko kerecɛnw don den kelen nana tunbi ka don silamɛya la a ye du in bila pewu a ye dugu bila pewu ka taa foro ɲini fan wɛrɛ fɛ aw tɛ sɛɲɛ ma cɛn ko la bilen ɲɛnamaya tɔ la Ala k'an bɛɛ sababa ma inshallah da b'o cogo la baba ye min fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ burusi kɔnɔ a bɛ yen an b'a kalama cɛn tilan yɛrɛ tɛ yen mun baba a ye cɛn tilan yɛrɛ tɛ burusi kɔnɔ a bɛ yen cɛn tilan tɛ yen dɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma ay ta selji ta wati ka suru wallahi ya rabbi shata min nisaikum amita yaro jmen tuguni yin nalu mawara wallahi ya rabbi shata min nisaikum Sheikh Ahmad amar ko fuka na bla dugu ba kono ko wa ayu da bi anil badawa nan kuma no to kwali dugu ba kono yere ko chetia wala se ala kan be sababa mo chemo ko dugu ba kono mo fana bana chengia ma abo jogola ala kan bɛ sababa ma wallahi yati lan fa'isha min nisaikum ay question fa ma bla ka darul fatwa la 6 jumen aywa asebe ko kafiri sato ko na wasiya ke ko ga war da ka mo godoma ko ala bu ke chugodi islamai wala ko ala bu ke chugodi oktub kafir هو مسلم جيد وعليكم السلام ايوه بسم الله ايوه ده من uchido dia ni ala sonna ma famuna afamuna abiteno masha Allah kosabe wallahi wajibi do ati mo atan toro fiye ayo te balaw ate bala ko ka fokara mo yi ko ba ko kara mo de Ebu karamu wa eko dume. Abu karamu wa. Masha Allah. Olu ba do. Amuru ta do. Afamuna. Inshallah afamuna. Donc abu fam ala kan be sawa. Ay aw ko tere. Donc ko sisa abi makan anya do da fo bina sera chenkama ke son bala ni ngari bala parce que jamana un problème pe chenklani aywa bismillah Abdurrahman male no asoro ka ko nyane kan yoro ko wa basi fo itala ko ni demi ko a ko chen ale jena kan yoro ko basi tala ni jeni kan yoro ko basi fo itala ko to la balma to ba faruta ka ala kan be sababa ma amba ko ngini cheni barani wa alaikum salam musof la babolo ay du flasa ko sobe aha